NFTV filɛbaw aw ni su donc baro waati sera mabaw yɛrɛ filɛ nin ye an ka Mali gouvernement ale ni ministre ɲɛmaw ye tɔsigiba kɛ bi waasa ka kuma dɛngɛrɛnɛ min bɛ ka ta ka ɲɛsin i k'a dɔn ministre n'a jɛw ma an ka jamana kɔnɔna la an bɛna kuma ale kan bi donc kibaruba kɔnɔna la n'o tɛmɛna ka bɔ octobre ale ye dɛmɛ ni dɛmɛ kalo ye hokumu kɔnɔ musobangana min taara ka kɛ a ko denbaya ɲina ale ye kunnafoni tɔsigi kɛ bi ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye a ko ɲɛw kan an bɛna o fana lamɛn bi donc kibaruba kɔnɔna la ka fara ninnu bɛɛ kan mina dɔ bila ninnu cɛma bi waasa ka kibaruya jɛlen di aw ma NFTV jɛkulu bɛ tɔgɔ la. Tabarikala bi ye tɛnɛ ye jɔkunkura daminɛ ye nin octobre kalo tile 14 2019 limanaw a y'aw danse Mali kɔnɔ Mali kɔ kan togoda fara duguba kɔnɔna kan ani aw bɛ ɲɔgɔn fɛ sa n'a ka waati n y'a fɔ aw ye an ka kibaruya bakurubaw la k'a fɔ Mali fangabolo ni o ye gouvernement ye olu kɔni ye tɔsigiba kɛ bi sɔgɔmada in na an ka Mali ministre min ɲɛsinen don Mali ni jamana wɛrɛ koɲɛw ma ni o ye Cɛbilen Darame ale ka ministre so la kɛnɛ kan'a la gouvernement maaba caman tun bɛ ka fara ministre ɲɛmaw kan u ye hakili falen kɛ kosɛbɛ kɛrɛ ɲana gɛlɛyaba min bɛ malidenw dusukun na ani furugufurugu ka ɲɛsin ministre ani jɛn kɛlɛbolo tɔ ninnu ma ni hakili b'a la waati tɛmɛnen na tile filanin na u ye bingali dɔ kɛ ministre jabala kan Sevare Moti min kɛra sababu yɛrɛ ye k'u ka minɛ caman tiɲɛ ka caman suɲɛ yɛrɛ ka taa n'o ye dugu kɔnɔna la kɛnɛ kan'a la an ka kibaruya ɲina an bɛna taa daɲɔ Abibatu Christine Dara ka fara Bakari Kone kan olu tun bɛ kumakanw filɛ aw ye. Dɔgɔkun tɛmɛlen Sevarekaw ye tagama belebeleba kɛ Sevare dugu kɔnɔna na ka siraw tigɛ. A tun ye ministre ni jamana wɛrɛ finitigi minnu b'an fɛ u ka bɔ an ka jamana kan. O taama kɔnɔna na taamadenw ye tiɲɛni caman de don ministre kunna fo ka taa se u ka conteneur dɔw jenini ma. O hokumu kɔnɔna na ka bɛn bi tɛnɛndonya ma Mali gouvernement ye sigikafɔ dɔ kɛ ani ministre ka cɛdon ni ɲɔgɔn cɛ. Ɲɔgɔn ye kun cɛlen kɔ Cɛbilen Darame n'ale ye ministre des affaires étrangères ale bɛ ɲɛfɔli kan ye. Ko min kɛra sibiri don Sevare ministre n'a mankan sabu ministre nana an ka wele de la kana an dɛmɛ k'an ka jamana basigi k'a ɲini jamanadenw fɛ gouvernement tɔgɔ la jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la ka an kana fili an ka kɛlɛ la bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ an ka jamana ni terrorisiw bɛ ɲɔgɔn na u b'a fɛ k'an ka jamana lagosi k'an ka jamana ti k'an ka jamana institution k'u ti k'u kɛ tɔmɔn ye o de y'a to lɔgɔkun o lɔgɔkun an b'a mɛn k'u ye an attaque dɔ kɛ nin yɔrɔ in na u y'an ka cɛdenw u y'u attaqué nin yɔrɔ in na an ka denmisɛnnin minnu jɔlen bɛ ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya lakana k'an ka jamana bɔ bolo la minnu jɔlen bɛ u bɛ k'olu de attaqué n'o kɛra an dusu bɛ tiɲɛ an dusu bɛ kasi ka d'a kan an denw de bɔnɛnɛw nin na an balimaw de bɔnɛnɛw nin na an bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin u ma ka ɲɛsin u somɔgɔw ma u musow n'u denw ma an'u taamaɲɔgɔnw n'u jɛɲɔgɔnw ma o b'an dusu tiɲɛ a bɛ segin k'an dusu tiɲɛ an ko n'o kɛra cogo o cogo an kana fili an ka kɛlɛ la sabu Nations Unies ani diɲɛ seleke naani jamanaw y'u denw bila ka na an dɛmɛ an ka kɛlɛ la an tɛ se k'a fɔ k'an b'a fɔ ko olu y'an jugu ye olu t'an jugu ye anw de y'u wele ka na u kana an dɛmɛ an ka n'u minɛ komi n'a y'a sɔrɔ an juguw don sabu olu fana ye walidenw de ye u bɔr'u ka jamanaw de kɔnɔ ka na an dɛmɛ dɔw yɛrɛ bɛ bi anw ka jamana kɔnɔ yan nɔ mɔgɔ jugu kelen ninnu b'u faga an ka jamana kɔnɔ yan nɔ min fagara Nations Unies ka kɛlɛkɛcɛw la an ka jamana in kɔnɔ a bɛ mɔgɔ 200 bɔ i y'a dɔn kɔni n'a y'a sɔrɔ olu ni mɔgɔ jugu ninnu bɛ ɲɔgɔn fɛ u tun t'u faga o tuma an ka miiri k'a fɔ jamana wɛrɛw mɔgɔw de b'u denw bila ka na an fɛ yan nɔ ka na an dɛmɛ an ka jamana basigi la. Ministre ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ bɛɛ kan ka ministre ni jamana wɛrɛ finitigiw kɔkɔrɔma don sabula u bɛ yan k'an ka lakana sabati. Sabu ministre n'an ko k'an b'u kɛlɛ an yɛrɛw don
burkinakaw b'u la nigɛrikaw b'u la sɛnɛgalikaw b'u la côte-d'ivoirekaw b'u la laginɛkaw b'u la an sigiɲɔgɔn bɛɛ ka mɔgɔ bɛ MINUSMA na mɔgɔ wɛrɛw bɔra diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ka na fara olu kan k'an dɛmɛ o tuma n'an ko k'an bɛ MINUSMA kɛlɛ o tuma an bɛna diɲɛ bɛɛ de kɛlɛ an bɛna an sigiɲɔgɔnw de kɛlɛ an bɛna an balimaw de kɛlɛ an b'o ɲini an balimaw fɛ jamanadenw fɛ an ka ko in lajɛ diɲɛma jɔlen na an dusu mana kasi cogo o cogo an dusu mana tiɲɛ cogo o cogo an kana fili an kɛlɛkɛɲɔgɔnw ma an kana fili an teriw kan. Kɔrɔfɔkuncɛ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ni MINUSMA cɛdenw bɛɛ y'a yira k'a fɔ waleya ye mabɛn u ma sabula MINUSMA b'an ka jamana kan waasa ka banbanciw ni banbanci walew kɛlɛ o de la an ka Mali ɲɛmɔgɔw tɛ fɛ nin kɛwale ɲɔgɔn wɛrɛ ka kɛ nka f'aw k'a dɔn k'a fɔ ko den bɛ bin a tabaga de bolo. Tabarikala ala kan an bɛɛ kelen ma min ye bɛɛ ŋaniya ka kɛ kelen ye Mali ka basigi o bɛ se ka sabati hali bi kibaruyaw la fana min bɛ tali kɛ Mali kɔnɔna gɛlɛyaw cogoyaw kan bi Mali général jalatigiba min tun bɛ n'o kun ye général Musa Sinkɔn Kulibali ye ni a ye sɔrɔdasiya wala sɛmɛ k'a se n'o politiki ni fangaɲini baaraw la Montreux ni Bolkesi jahadiw kɔfɛ a ye sɛbɛnni dɔ kɛ a ka bɔlɔlɔ Twitter sanfɛ min na a ko ko waati sera sa ko ka dansigi jamana ɲɛma IBK o ka fanga la waasa ka dɔbɔ maaw ka dusukun tɔɔrɔ la ka kɛ ni nin wale ni y'a ni Mali sariya suma i n'a fɔ sariya tugu y'a fɔ cogo min na ni ye dantigɛli ye min bɛ maaw bila furuku la ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma ka fɔ k'a dafiri o kama an ka sariya tigilama gendarmerie maaw y'a wele jɔkun tɛmɛnen laban na kan na ka taa ɲininka dalakan na ko ninnu kan a bɔlen kɔ yen nɔ lɛrɛ wɔɔrɔ kɔfɛ an ka kibaruya ɲininaw y'a lasɔrɔ ka masala kɛ n'a ye a ye min fɔ Fatumata Kuja Kulibali Baɲo Jinɛpo ye a ko kan filɛ kan ye mɔgɔw ye sɛbɛn bila ka taa d'an ma u yɛrɛ wulila ka taa d'an ma sɛbɛn in kɔnɔ a kun fɔlen don ko bɛ yen kunnafoniya bɛ yen min b'an kun kan k'a ka d'u ye an ka taa masalaw kan nka sɛbɛn in kɔnɔna la foyi m'a jira k'a fɔ ko nin ko in de don foyi m'a jira k'a fɔ ko a bɛ tali kɛ nin ko in de kan an k'o tɛ baasi ye n ko sariyaw de bɛ jamana kɔnɔ baaraw bɛ kɛ ni min ye ni sariya so y'i wele k'a fɔ ko ɲininkali b'u bolo k'a sɛmɛ la a ka kan i ka wuli ka t'o lajɛ an y'a fɔ cogo min na jamana kɔnɔ maa si tɛ sariya sanfɛ bɛɛ k'an ka sariya bonya i mana kɛ position na maa o maa man'i wele sariya bunakun kan i kan ka wuli ka t'o lamɛn fɛla min b'i fɛ i k'o di donc kunu 10 heures n'o kun ye jeudi ye an wulila ka se ka 1 na k'a fɔ ko an nana ka n'u ka wele jaabi an kɛlen ka masala daminɛ u ye min fɔ an ye o ye k'a fɔ ko commune 5 procureur o de ye sɛbɛn bila ka taa i ma kasu ye k'a fɔ ko an ye kumakan min bila bɔlɔlɔ kan n'an y'o fɔ tubabukan na ni o kɔnɔna ye k'a fɔ ko maliyɛnw degunnen don n'o kɔnɔna ye k'a fɔ ko maliyɛnw ɲaninen don n'o kɔnɔna ye k'a fɔ ko an ka laɲini o degun o ka ban joona joona ka wuli ka bɔ maliyɛnw kan k'an y'o kumakan min fɔ k'o kɔrɔ an bɛ fɛ ka fanga dafiri k'o kɔrɔ fanga jaso jamana kɔnɔ o y'an ka laɲini ye k'o kɔrɔ maliyɛnw yɛrɛ dama ka wuli k'u kɛ ɲɔgɔn kan k'o de y'an ka laɲini ye an ko n'o don n ka ɲ'o faamuya n ko an ye parti politique tɔn de ye sariya o de b'an yamaruya n'o ye constitution ye fɔlɔ hakilina minnu b'an na taabolo minnu b'an na an k'a fɔ k'a wasa a bɛ fɔ min ma liberté d'expression o tɛmɛlen kɔfɛ sariya wɔɔrɔ b'an ka jamana kɔnɔ a bɛ fɔ dɔ ma ko charte des partis politiques o fɛnɛ de b'a jira k'a fɔ fɛn min ye jamanadenw haminaw ye parti bunakun kan i bɛ se k'o fɔ cogo min y'i diya k'a sɔrɔ i ma ɲininka k'a sɔrɔ mɔgɔ min i lajɔ k'a fɔ i bɛ nin fɔ kun jumɛn na n'o bɔra yen a bɛ fɔ min ma ko statut de l'opposition o fɛnɛ b'a jira k'a fɔ ko a jagoyalen don minnu bɛ ye gwaran dabagaw ye a jagoyalen don fanga bɛ ka min kɛ u k'o critiquer ni fɛn min b'a la n'a ma ɲi u k'o fɔ n ko bon an ye parti politique de ye an ka baara in de an b'an ka hakilina di an bɛ wuli ka se maliyɛnw ma hakilina fɛn fɛn mana sɔrɔ o la degun fɛn fɛn mana sɔrɔ o la o hakilina o gɛlɛyara cogo cogo o jara maa ye o ma ja maa ye o an b'o de fɔ maliyɛnw ye k'a fɔ an ye min fɔ o ye maliyɛnw hakilina de ye o ye maliyɛnw miirina de ye o ye maliyɛnw u bɛ min fɛ bi o y'o de ye donc n ko an ye min fɔ kuma kɔnɔ o de don n ko nka min don
comme maa sɔrɔla k'a fɔ ko ale y'a jati k'a fɔ ko nin ye fanga d'Afrique kuma ye an ko comme kuma fɔra tubabukan na an b'a bisigiya k'a fɔ maa min ye o nin kuma in fɔ a tigi tɛ tubabukan mɛn ngo a ka ca la a bɛ se ka kɛ a ba yɛlɛmana ye kan dɔ la ba yɛlɛmali kɔnɔna la a ma se k'a faamuya ngo donc maa de bɛ ɲini sisan k'a kɔrɔ fɔ a ye tubabukan in kɔrɔ ye min ye bamanankan jɛlen na walima filakan jɛlen na walima kɔrɔbɔrɔkan jɛlen na walima kan wɛrɛ la a tigi bɛ kan min mɛn mais k'a fɔ ni anw ye fɛn o fɛn fɔ an bɛ jɔ a la ni hakilina fɛn fɛn b'a la an bɛ jɔ a kɔrɔ nka ni an ma min fɛnɛ fɔ an tɛna o nkalon d'an yɛrɛ la parce que ka a fɔ maa dɔw sigilen don an k'o fɔ o de ka d'olu ye donc an ko fanga jasoko kuma min bɛ ka fɔ fanga d'Afrique ko kuma min bɛ ka fɔ o t'an ka kumakan ye ngo nka an ye min mɛn tile filanin na fanga d'Afrique ko kuma la ni maa ye fanga d'Afrique ko kuma fɔ o ye président de la République de Ibrahim Boubacar Keïta ngo donc a ka d'an ye nin wagati in na o de ka ɲininka o ka wele k'a ɲininka ku min n'a ye fanga d'Afrique ko kuma fɔ n'a ye fanga d'Afrique ko kuma fɔ n'o y'a sɔrɔ a m'a fɔ a kun fɛ a bɛ se ka kɛ élément dɔw b'a bolo a bɛ se ka kɛ jati dɔw b'a bolo min y'a to a ye fanga d'Afrique ko kuma in fɔ ngo donc bi ni mɔgɔ bɛ wele k'a ɲininka fanga d'Afrique ko kuma la président Ibrahim Boubacar Keïta de kan ka wele k'a ɲininka fanga d'Afrique ko kuma la sinon an ka baara kɔnɔna la an ma fanga d'Afrique ko kuma kɔ an ka baara kɔnɔna la an ma sariya foyi sɔsɔ an ka baara kɔnɔna la an ko baara bɛɛ ka kɛ fanga an ka constitution ye min fɔ an ka loi ye min fɔ an ka taa o sira fɛ an ka baara ko kɔnɔna la o y'an taabolo ye mɔgɔ ka action tɛna to an ka bɔ o taabolo kan n kun welela k'a fɔ ko nin de don u mako kun bɛ la tilenni min na lajɛyali min na faamuyali min na o faamuyali dir'u ma Général Musa Sinkon Kulibali min ye wala sɛmɛ ka bɔ Suradasiya la a ɲininka na Fatumata Kuja Kulibali ani Baɲɔ Jɛnɛbu fɛ kibaruyaw la bakurubaw la fana an da tun sera ma k'a fɔ octobre san o san ale ye dɛmɛ ni dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kaloba ye an ka jamana kɔnɔna la a kalo se o se Mali ɲɛmaw bɛ hakilina dɔw ta ka denbaya di maa dɔ ma jamanaden dɔ ma o ka se ka kɛ a ko sinsin bere n'a fiye bere minɛbaga ye ɲinan t'a la danaya dara maa min kan o ye général de brigade Kani Jabate ye ni ale ye Suradasi médecin ba ye jɛkulu min ɲɛsinen don maramafɛnw cɛricɛrinin ani k'a dɔ maramafɛn misɛnninw ka ko ɲɛw ma o ɲɛmakɔrɔ don a ye kibaruya di kɛnɛ dɔ sigi bi sɔgɔmada in na jamana faaba kɔnɔ waasa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u bɛna wuli ka jɔba minnu kɛ ani hamina ye min ye ɲinan dɛmɛ kalo kɔnɔ a ye laseli minnu kɛ o baaraw bɛɛ kɔfɛ an ka kibaruya ɲinan Bakari Kone a bi Batu Christine Dara olu bɛna ɲɛfɔli k'an ye ni kunnafoni jɛrɛ n'a denbaya bɛ général de brigade madame Kani Jabate bolo a labɛnkun ye ka kɛ ni octobre kalo ye n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye ɲinanta ni san tɔw ta tɛ kelen a danfara ye min ye ɲinanta denbaya bɛ muso de bolo a fɔlen ko k'a di ne ma ne ye muso ye c'est vrai ne ye sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ ye mais ne ye muso ye pour moi muso bɛɛ ka kan la o kɔrɔ de ko ka t'a dɔn n b'a fɔ cogo min ka fanga segin so parce que lawale la muso de ye ko bɛɛ ye so kɔnɔ n'u ko ko dugutigi ko bangebagaw k'a kɛ to ko dugutigi ko ko n bɛ miiri o kɔrɔ ye a bɛ ɲininkali kɛ ɲininkali fɛn wɛrɛ tɛ o n'a y'a muso ɲininka o b'a dɔn d'abord min bɛ fɔ dugu kɔnɔ muso b'a dɔn a denw bɛ cogo min muso b'a dɔn min ka kan ka kɛ muso b'a dɔn n'a ye min fɔ a ye a dalen b'o de la wa cɛ fana bɛ da la k'a fɔ n'a ye min fɔ o ye tiɲɛ ye denmisɛnninw ko den fɛn bɛɛ ye bɛɛ ta ye mais a tulo denkɛ fila o y'a ba ta ye a dilen ne ma o ye muso bɛɛ ka honneur de ye parce que min b'an fɛ an bɛ se k'a fɔ faama dɔ bɛ yen Indira Gandhi a ko n'i bɛ fɛ ka ko dɔ kɛ ne ye i y'a kɛ i ma ne ɲininka donc i y'a kɛ ne kɔ kan de n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min aw y'a faamuya donc n'i bɛ fɛn kɛ mɔgɔ ye n'i bɛ ka musow bila a la o kɔrɔ ye musow yɛrɛ k'a lajɛ an bɛ se ka min kɛ donc ne bɛ compter bɛɛ kan muso bɛɛ kan an bɛɛ k'a lajɛ. ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo tako 25nan o baaraw bɛna kɛ dɔgɔkun 4 de kɔnɔ dɔgɔkun fɔlɔ o ye maakɔrɔw ta ye filanan musow ani denw o kɔ lajiriw n'an b'a fɔ olu ma ko handicapé a kun bɛ cɛ sifinw kan fɔɔ ka taa se baara ma ka aw ladɔnya k'a fɔ ko nin baara in na
ko jamana kɛlen do ka $1,250,000 de boloda ni baaraw la. Ka fara o kan, ni jɛrɛba n'a denbaya bɛ Général de brigade Madame Kani Jabate bolo, a y'a yira k'a fɔ k'a jigi bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ kan yaasa nin kalo ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye. Ne bɛ compter bɛɛ kan, muso bɛɛ kan. An bɛɛ k'a lajɛ k'a fɔ an jɔyɔrɔ ye min ye i b'o kɛ. Jalako tigiko tɛ, fosi tɛ. I b'i jɔ fɛn dɔ la. Balikuko la, n'i ko karisa tɛ fɛn dɔn, ne hakili e de tɛ fɛn dɔn. Parce que n'i bɛ fɛn dɔn, i ka kan k'a dɔn k'a fɔ ne man kan ka fɛn, ne tɛ fɛn bɛɛ dɔn. Mais ni e m'a dɔn k'i tɛ fɛn bɛɛ dɔn, f'e ko karisa bɛ min fɔ, o tɛ ko ɲɛnama ye. Pour moi, e de tɛ ko dɔn. Ni fɛn fitini fitini n'an y'a fara ɲɔgɔn kan, a bɛ kɛ koba ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin ɲɔgɔn dɛmɛ kalo in dayɛlɛli min tun kan ka kɛ octobre kalo daminɛ, o kɛra bi tɛnɛdon octobre kalo tile 14 san 2019. O la, a yirala k'a fɔ ko ɲinan ta a kun bɛna cɛ novembre kalo tile 14 san 2019. Tabarikala dɛmɛ ni dɛmɛ kalo hali bi ala ka ni ɲɔgɔn dɛmɛ don bɛrɛ la an ka jamana kɔnɔ maaw ka se o tɛ kelen ye. Kibaruyaw bɛ to sen na Mali kɔnɔna na hali bi an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mali denmisɛnninw ma kalan kɛ ka bulon mun sɔrɔ n'o ye kalan kuncɛ walanw ye o jɔnjɔnbaw kɔni ye baara sɔrɔ ye gɛlɛyaba ye an bɛ don min na i ko bi o de kama kalanden funangɛni dɔw farala ɲɔgɔn kan ka kibaruya di kɛnɛ dɔ sigi denmisɛnw jɔ a la so la Bamakɔ min ye sibiri dɔw ye a kɛnɛ kanan na u ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye k'u ka nisɔngoyaw jira kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ n'i ye kalan kɛ kalan kɔfɛ min ye baara sɔrɔ ye o ye gɛlɛyaba ye hali jonjokow la ko degunba bɛ nin ko ninnu kɔnɔ o de kama k'u bɛ weleda kɛ jamana faamaw ye u ka fɛɛrɛ ni dabali dɔw tigɛ waasa Mali baara ko bɛ se ka nɔgɔya u bɛ kalanbolo minnu sigi olu ni kalanbolo ɲinini baaraw olu bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye cogoya min na baaraw kuncɛlen kɔfɛ Abdoulaye Darame ka fara Aboubacar Sanogo olu y'a ma ɲɛma dɔ ye olu bɛ ɲɛfɔli kɛ Bakari Kɔnɛ ale ka kuma galama la. Y'a jateminɛ depuis san janba tɛmɛnenw na ekɔliden caman de bɛ ka bɔ flash la bɛɛ kɔni b'a dɔn l'ex flash aujourd'hui n'a tilalen don ni faculté caman ye san o san i b'a jateminɛ ekɔliden caman de bɛ bɔ mais jamana ka ɲɔgɔn danba min bɛ yen n'o ye concours ye min b'a to i bɛ se ka na baara kɛ jamana yɛrɛ tɔgɔ la bon an y'a jateminɛ k'a fɔ u tɛ ka mɔgɔw ta balow la u tɛ ka flash ekɔlidenw ta balow la raison pour laquelle bɛɛ wulila ka fara ɲɔgɔn kan an ka wuli bi an ka na jamana ka mɔgɔw informer sur le plan national et sur le plan international k'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ hali bi u k'u fana k'u kɔfila an na k'a fɔ jamana kuntigi n'a dɛmɛbagaw ye n'o ye ministres ni assemblées ye et députés ye ko anw bɛ tantɔ ko bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i an dɛmɛ i seko ni damayira la walasa an ka se ka bɔ nin cogoya in na bari an fana ye jamana in denw de ye an ye kalan kɛ jamana in kɔnɔ wa olu de ka kalan dilannen k'an ka kalan k'a kɔnɔ an ye kalan k'o la ni an ye yamaruya sɛbɛnw sɔrɔ wa olu de ka yamaruya sɛbɛn dilen don k'a fɔ k'an sera ka kalan ninnu ɲɛdɔn k'an bɛ se ka baara k'a la donc u ka cogoya ɲini anw bɛ se ka baara kɛ cogo min na o kɔfɛ n b'a f'u ɲɛna vraiment anw fana an tɛna se k'an sigi tan an bɛ ka kɔrɔ an somɔgɔw jigila bɛ ka tigɛ an na ka an ni mɔgɔ minnu ye kelen diplôme tigiya la k'olu ye olu bɛ ka concours kɛ état taw ko anw tɛ ka se k'o kɛ tiɲɛ yɛrɛ la an tɛna jɛn n'o ye an fana bɛna an cɛsiri ka wuli ka jɔw kɛ walasa ni an ma ta an ka se ka o concours ninnu bali cogo min na a kana bali mɔgɔ la quoi o ye jamana ɲɛmɔgɔw ta yɔrɔ ye n b'a fɔ diplômew fana ɲɛna anw minnu ye diplômew ye vraiment an kana an sigi k'an bolo d'an sen kan n'i ye kibaruya mɛn ka i sigilen to ka tiɲɛ yɛrɛ la kibaruya in ka ɲi a ye fɛɛrɛ ɲini vraiment a ka nin kɛ non an ka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan an ka caya o de ka ɲi kosɛbɛ o de b'a to an bɛ lamɛn wa o de b'a to an b'an ka ɲinifɛn sɔrɔ baara ko ale ka gɛlɛn ni baara sɔrɔla hali bi an ka baaraw minɛ ni sɛbɛ ye k'a dɔn k'a fɔ baara de bɛ maa mun nafa o kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jateminɛ wɛrɛ bɛ jamana in kɔnɔ ni o ye n'i ye Mali kunu a n'a bi suma i bɛ kamana gan kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya fini don cogo ko cogoya la anw ka bi npogotigi misɛnninw ani muso misɛnninw yɛrɛ fɛ minnu furulen don k'a sabu kɛ fɔlɔ Mali la i tun bɛ maa caman ye an don fini kun sɛnsɛnnen don k'a bɛrɛbɛn k'an fariw datugu nka bi a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ fini don cogo sugu bɛɛ lajɛlen ye an ka npogotigiw la bi dɔw yɛrɛ bɛ yaala ni fini dɔw ye bɔlɔn kɔnɔ n'o ye fini cicikuninw ye fari fangɛ kilankɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ ma wa muso furulen dɔw yɛrɛ fana ka baara bɛnnen don a ko ɲɛw ma bi an ka fasiri jamajɛkulu ye soni sigi a kan ni nka a bɛ batu bila munumunu na dugu kɔnɔ ka taa malidenw hakilina ta olu fana ye jateminɛ min k'a la a bɛ batu bɛ n'olu ɲɛfɔ an ɲɛna
Jamana wɛrɛ fini doni o kɛlen do sanga wuli ye an ka jamana kɔnɔ. O kɛra sababu ye k'an ka ladalafini tunu. Muso dɔw ka fɔ la diyaɲɛ do ani kow de bɛ sanga na. Bon, ne bɛ ni fini nasugu ninnu don parce que a ka di ne ye et en plus fɛnɛ ne bɛ niveau min na sisan nɔ ne ka génération wagati mɔdiw don quoi. A yirala k'a fɔ ko ni fini don cogo in ko o hakilina de taara filimuw walima feuilleton olu de sen fɛ o min bɛ bɔ an ka jabaraninw sanfɛ ani jamana wɛrɛ dɔnkilidalaw fana. O de y'a to sifin caman y'a yira k'a fɔ ko ni fini don cogo de kɛlen do sanga wuli ye ko ni maa min b'a don k'o tɛ sanga la. Ne kɔni fɛ personnellement foyi t'a la ne fan fɛ. K'a don k'i fari labɔ o de man ɲi nɔ mais n'i y'a don ne ye bodijan don a kan foyi t'o la. Nga dɔw ka hakilina ti o ye. Muso n'i b'i yɛrɛ sutura i bɛ fini ɲɛnama don mais min bɛ cɛ in na o tɛ se ka fini ɲɛnama don dɛ. Ayi e bɛ cɛ in na jago e fini dɔ don min bɛ se ka i yɔrɔ yira cɛw la ka cɛw attirer ka k'i kan. Cɛman t'a dɔn mais a bɛ dépend u bɔra du minnu kɔnɔ la fana. E bɛ se ka fini don a b'i fa ni ba kɔrɔ fini langolo u yɛrɛ b'a fɔ ma f'i para la donc fana man ɲi quoi. Muso dɔw bɛ fini don k'u yɛrɛ farikolo datugu bon a ka d'u ye parce que cɛ dɔw bɛ ni min yɛrɛ farikolo datugu n'o ye filɛ hali n'u b'a fɛ k'i furu i ka fini don cogo kama o bɛ se ka e to yen nɔ ko parce que ko n'i y'a ye nin bɛ ka fini don ta ko ça veut dire que a ladamunen tɛ kosɛbɛ quoi. Ka aw ladɔnniya ko caman hakilina ye ko nin bɛɛ gulonnen do lamɔ de la. Muso ka ɲi sutura de la i ka fini don fini lasele bien sûr bogotigininw don an tɛna fɔ musokɔrɔbaw bɛ fini minnu don ka fɔ bogotigininw k'u don mais n'i ye bogotigini fini kala i ka a kala de telle sorte que a b'i labɔ a b'i lase a t'i wɛba yira parce que wɛba yira in de ye fɛn caman ye mɔgɔ bɛ se ka fini don par exemple dɔw filɛ u bɛ pantalon don ten k'a sɔrɔ ka bayajuru bila o sanfɛ o cɛ ka jugu sa dɛ o t'an ka laada ye dɛ o t'an ka laada ye nka ne yɛrɛ kɔni denmisɛnninw ni o ka bɔ kɛnɛma bangebaw ka nɔba b'a la k'a fɔ k'u bɛ taa bɔ ko k'a don kɔfɛ moi je suis pas d'accord avec ce concept là c'est sûr que a b'u bolo so kɔnɔ u b'a don e den kɛtɔ ka fini dɔ don a bɔtɔ e kan ka fɔ nin ma ɲɛ dɛ est ce que e tɛ nin don i yɛrɛ bɛ dɔ yɛrɛ la nin don nin de ka ɲi i la i bɛ den conditionner de ni fini de ka ɲi i la hali den ka parili cogo puduru dacogo n'a kale dacogo denba kan k'i janto o bɛɛ la pour que denw kana an kana an ka tabiyaw fɛ n'an ye telew lajɛ ka réseaux sociaux lajɛ an bɛ fili an yɛrɛ ma mais olu yɛrɛ fana o tele n'o réseaux sociaux fana b'u k'u ka danbe de wara o munna an fana t'an ka danbe in wara dɛ munna an fana t'an ka valeur wara ka fini don sutura la. Maakɔrɔ caman ka laɲini ye ko bi sifinw ka segin ladalafini donni ma ka segin an danbe ma. An filɛ don min na ko bi yala o na se ka kɛ wa? Ni maa min ka ko taara i jimi sira fɛ i n'o de bɛ kɛ taama ɲɔgɔn ye wa a bɛ kɛ ko kɛ ɲɔgɔn ye. O de hukumu kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Sabalibugu musolakaw y'a jira k'a fɔ Sumayila Fajine Kone ka hakilinaw ka di olu ye kosɛbɛ wa k'u b'a fɛ u n'a ka jɛ k'u bolo bila ɲɔgɔn tigɛ. O de kama na u ye k'a dɔn nin jɛkulu in sigi n'o ye nin club ba in ye walasa ka Sumayila Fajine ale kɔkɔrɔ don a ka haminaw la. Jɛrɛjɛkulu in kun donnen kɔfɛ tɔn in muso ɲɛma Minata Sanɔgɔ ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Nous avons décidé de dénommer notre club à Sumayila Fajine Kone, non pas pour des intérêts particuliers, mais pour l'engagement, la disponibilité et l'intérêt que l'homme accorde au développement socio-économique de notre commune. Cher président de la jeunesse phare de la commune 5, votre ambition est de faire la jeunesse l'actrice du développement de notre commune. Notre ambition est de participer pleinement à ces projets. C'est pourquoi nous avons décidé de faire la marche ensemble. Alors, acceptez, M. Kone, que nous vous montrons un bel exemple de notre collaboration.
Votre présence nous honore. Votre disponibilité nous encourage. Et merci de nous accompagner pour faire de ces projets une réalité. Muso bɛ yɔrɔ min na cɛ bɛ o yɔrɔ la. Ni y'a ye an bɛ nin kɛnɛ kan an bɛ foli kɛ Sabalibugu yɛrɛ de la fɔlɔ. Maaw b'a fɔ ten n'i ko bɛ dilanli kɛ kɛnɛ ma n'i ka sokɔnɔna nɔgɔlen don a lajɛ i ka sokɔnɔna bali fɔlɔ ni sokɔnɔna balila i bɛ taa kɛnɛ ma. Anw bɛ Sabalibugu anw wolola Sabalibugu anw mɔna Sabalibugu anw barajuru bɛ Sabalibugu a bɛ toliya de. A bɛ ne hakili la nin club nin sigili a bɛ ne miiri ka taa yɔrɔ jan a bɛ miiri ko caman na min ma dɔn kunun n'i y'a sɔrɔ o bɛ ka dɔn bi an bɛ foli kɛ k'a fɔ hali bi Ala ka dɔ fara o dɔnni kan. Sabalibugu bɛ gɛlɛya min kɔnɔ politique sira kan développement sira kan ne hakili la hali bi Sabalibugaden ma di Sabalibugaw ma Sabalibugaden ta ka k'u ka ɲɛmaa ye fɔlɔ ni Ala y'a latigɛ don o don a ka ca Ala fɛ Sabalibugu ye cogo min na nin ye a bɛ yɛlɛma. Bamanan ko bonya bɛ mande bonya masɛngi bɛ mande nin club mun sigira waasa ka Sumayila Fajine Kone yɛrɛ kɔkɔrɔ don a yɛrɛ y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ k'a jira ko ni Ala sɔnna a ma a bɛna to ni muso jɛrɛ jɛkulu ye jigi ye waasa u ka jɛ k'u ka baaraw sabati ɲɔgɔn fɛ. Limanaw bi don kibaru bɛ sonsoro ya aw yɛrɛ y'a faamuya an nisɔndiyalen yɛrɛ ye mun bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an ka fasiri jamajɛkulu bɛɛ cɔ a la jatala minnu bɛ yen olu tilenna dugu kɔnɔ wuli ka jɔ la ka se kunnafonidilaw ma baara tɔ ye maa minnu n'olu bɛna a bɛɛ lajɛlen sabati aw ye nin cogoya in na n'olu kɛra sababu ye aw k'a ye o ye an ka ja fara ɲɔgɔn kan n'aw ye an b'olu fo u ka timinadiya la Jabaraniso ɲɛmaayaso k'u fo u fana bɛ wuli ka jɔ ba la waasa Jabarani bɛ kɛ aw sago ye aw minnu y'an filɛbaw ye hali bi n'a ka bi Ala ka an tin to ɲɔgɔn na Ala ka jamana basigi sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna.